Tile kelen ministru bɔlen kɔfɛ Menaka ka bɛn février kalo tile 7 ma san 2024 camion caman ni Mali sɔrɔdasiw kɔni kun bɛ u nɔfɛ ni ka u lasogo olu donna Menaka ka bɛn février kalo tile 8 ma san 2024 ma. O camion nu min ye suman n'a bɛ fɔ a ma ko dɔn o kun bɛ u kɔnɔ. Tonne 124 o de kun bɛ u kɔnɔ ka kɛɲɛ ni tonne 200 min ni u kan ka nana ye. Nin camion masina nu u donna Menaka ka bɛn nin don masina in ma 17h wagati. O camion nu u donna ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ. Adizatu Sise ni ale société civile ɲɛma dɔ ye ka bɔ Menaka bɛ a kuma sɛbɛntiya ni ka tila k'a jira k'a fɔ ko suman min nana a tila ni a daminɛna bi ntɛnɛn don février kalo tile 12 san 2024 maa min bɛ a koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma o de ye Menaka a gouverneur colonel major Amadou Kamara. Adizatu Sise an ka lamɛn. État de dɔn ci kana Menaka kaw ma. Sɔrɔdasiw de convoi de na sɔrɔdasiw de taar'u ta ka na n'u ye parce que État ye suma bila ka na Menaka tɔgɔ la. Tɔn 200 mais sisan tɔn 100 ani 24 o de sera Menaka. A tɔ bɛ sira la ni convoi mun bɛ ka na a bɛ sira la o bɛna n'a tɔ ye. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen Buhayina Babi ni ale ye tɔn min n'a bɛ fɔ a ma ko collège transitoire Menaka o ɲɛma dɔ ye b'a jira k'a fɔ ko nin dɔn in n'o ye dɛmɛ min nana a nana a nakumana ka sabu kɛ min ye sunkalo kɔni a waati sera wa o tɛmɛnen ko ka bɔ yen sɔrɔdasiw n'o ye Mali sɔrɔdasiw ye n'a bɛ fɔ ko faamaw u ko u jija u ye nin ko in min daminɛ ni ka tugu i ka dɔn camion kɔ a kana jɔ. An bɛ Mali ka président fo kosɛbɛ Asimi Goïta n b'a fo vraiment a ye mun kɛ a diyara n ye parce que a ye ministre 5 ɲɔgɔnna bila ka taa Menaka ka taa mɔgɔw lamɛn vraiment a diyara n ye kosɛbɛ fɛn bɛ ɲɔgɔn na. Non an kilila an t'a fɛ a ka jɔ quoi même dɔn tɛ parce que voix de don parce que bientôt sunkalo bina donc gɛlɛya bɛ fo sisan a escorte ka taa convoi ka na donc o don fo sira ka bila parce que tant que ninnu sira ninnu ma bila Menaka se kɛra ravitaillement sɔrɔ maintenant b'a ɲini parce que on est content mais baara ka continuer ni cogo la quoi. Ne bɛ média national média international an b'a bɛɛ fo parce que si nin baara ɲɛna média ninnu don. Ka tila tugun k'a jira u la k'a fɔ ko communiqué min bɔra février kalo tile 11 san 2024 état major général des armées o de bɛ a sɛbɛntiya b'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka convoi min taara Menaka a segintɔla ni convoi wɛrɛ a kɔni a bina janfa dingɛ kɔnɔ an Songo ni Menaka ni ɲɔgɔn cɛ nka u b'a jira k'a fɔ ko baasi ma kɛ ka sabu kɛ maa minnu kɔni bina o kan n'o ye jihadimaw ye Mali sɔrɔdasiw ye i ka dɔn waleya gɛlɛn sigi u da la n'a bɛ fɔ a ma ko lourde perte. Abdul Nasir Idrissa an Songo VOA Bambara tɔgɔ la.